Bi araba ye utukalo tile 26 san 2026 Mali kɔnɔ Mali kɔkan an bɛ bɛɛ lajɛlen fɔ a ka waati cogoya la. Aw bisimila Mali kunnafoni jabarani ka don kibaru kɛnɛ kan. Kunnafoni waati sera. Kunnafoni di daminɛ la bi an ka bi kunnafoniya gale bɛ tali kɛ an ka camancɛ fanga ɲɛmaa la ni o ye son excellence général d'armée Assimi Goïta. A ye sangafo kɛ ka ɲɛsin Guinée jamana ɲɛmaa ale kɔni ma ka d'a ka sibiri su ka dugu jɛ kari la utukalo tile 23 san 2026 ɲamawurukutu kɔni kɛra sababu ye Guinée jamana ale kɔnɔ ni ka dankari kɛ Guinée jamanaden caman olu kɔni na fo ka taa se maa caman olu jokini ma Guinée kin bɛ yen nɔ ko Dar Salamu. O hukumu kɔnɔna la an ka jamana ɲɛmaa son excellence général d'armée Assimi Goïta n'a ka gouvernement ani maliden bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la a ye sangafo kɛ ka ɲɛsin Guinée jamana ɲɛmaa ma n'o ye Mamadi Doumbouya ye ni ka tila ka nɔgɔya da kɛ maa minnu olu kɔni jogina ka sababuya kɛ ɲamawurukutu ye fo ka taa se u soma olu kɔni ma. O hukumu kɔnɔna la nin b'a jira k'a fɔ Mali ale ni Guinée jamana kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni ye kelen ye ka d'a kan ni jangaro kɔni ye i sigiɲɔgɔn kɔni sɔrɔ o kɔrɔ ko jangaro y'i sɔrɔ. O siratigɛ la Mali jamana ɲɛmaa son excellence général d'armée Assimi Goïta a ye dugawu don kɛ maa minnu olu kɔni jogina fo ka taa se maa minnu olu kɔni fatura. A ye sɛbɛnfura bɔ ka ɲɛsin Guinée jamana ɲɛmaa ale kɔni ma tɛnɛndon utukalo tile 24 san 2026 sɛbɛnfura min bɛ tali kɛ sangafo fo ka taa se nɔgɔya da ma. An ka jamana minisiri ɲɛmaa ni o ye général de division Abdoulaye Mayiga bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ tɛnɛndon utukalo tile 24 san 2026 ale taara taamana Algérie jamana kɔnɔ ni an ka jamana ɲɛmaa ka yamaruya ye. Taama min o kɔni tun bɛ tali kɛ Algérie ale ni Mali jamana ka baarakɛɲɔgɔnya fo ka taa se jɛkafɔ o ma. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la a jirala k'a fɔ Algérie jamana ale ni Mali jamana bɛna baara kɛ ɲɔgɔn fɛ min bɛ tali kɛ jamana in fila bɛɛ lajɛlen ka ɲɛtaa la. O hukumu kɔnɔna la an ka minisiri ɲɛmaa ye tasi bila kɛ ni ka fleur kɔni da Algérie finitigilaka olu kɔni kan min na maa minnu olu kɔni fatura u ka yɛrɛmayɔrɔya ɲinini kɔni senfɛ. O hukumu kelen kɔnɔna la Algérie jamana ɲɛmaa y'a laɲini an ka jamana ɲɛmaa ale fɛ ni o ye son excellence général d'armée Assimi Goïta bɛna kɔni invité ka taa a ka jamana kɔnɔ don n'a nataw la. An ka jamana ɲɛmaa son excellence général d'armée Assimi Goïta a ye o invitation fɛnɛ kɔni accepté o b'a jira k'a fɔ don n'a nata in na Mali jamana ɲɛmaa o bɛna taa bɔ Algérie jamana kɔnɔ Algérie jamana ɲɛmaa ye Abdulmajid Tebboune ale ka jamana kɔnɔna la n'u bɛna ka baara ɲɔgɔnya olu kɔni kuma ɲɔgɔnya siratigɛ o kan. Nin b'a jira k'a fɔ Mali jamana ale ni Algérie jamana kɔni bolo bɔlen don ɲɔgɔn ye baarakɛɲɔgɔnya hukumu kɔnɔna la min na ni jamana fila bɛɛ lajɛlen ka ɲɛtaa bɛ sɔrɔ min kɔni na. Ka kɛɲɛ ni basigibaliya ye lakanako siratigɛ kan san marabolo ale kɔnɔna la o hukumu kɔnɔna la san marabolo ɲɛmaa ni o ye colonel major Ousmane Sangare ale ye couvre-feu kɔni sigi sen kan min bɛ daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 22 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye ka taa bila sɔgɔma nɛgɛ kanɲɛ 6 o la. Kunnafoni olu y'a jira k'a fɔ couvre-feu ale bɛ duguden bɛɛ lajɛlen kɔni concerné min bɛ tali kɛ bolimafɛntigi olu la ka taa se nɛgɛsotigiw senfilatigiw n'o o ye bolimafɛn sen filaw ye fo ka taa se bolimafɛn sen naaniw ma. Kunnafoni olu y'a jira k'a fɔ bolimafɛn fɛ o tɛ lakana finitigilakaw ka bolimafɛn o man tɛ ka ye san marabolo fan 14 kɔni si kɔnɔna la ka da lakana olu kɔni siratigɛ kan o de hukumu kɔnɔna la san marabolo ɲɛmaa a ye couvre-feu kɔni sigi sen kan min bɛ daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 22 mana tɛmɛ sanga 30 ye ka n'a bila sɔgɔma nɛgɛ kanɲɛ 6 a la yaasa lakana o bɛ se ka basigi cogoya min na san marabolo ale kɔni kɔnɔna la. An taa Tɔnbɔkutu ka olu fɛ yen nɔ sanjiba dɔ nali kɔni kɛra sababu ye sibiri don utukalo tile 22 san 2026 min na so caman olu kɔni binna Tɔnbɔkutu marabolo ale kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la dugu min bɛ yen nɔ ko Aman Baku
kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ so caaman olu kɔni binna sanjiba in ale nali sen fɛ min nana sibiridon utukalo tile 22 san 2026 a jala k'a fɔ sanji ale kɔni bonya kɔni bɛ taa milimɛtiri 68 na min kɛra sababu ye ka so caaman olu kɔni bi fo ka taa se maaw bolominɛw olu kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni tiɲɛni ma kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ maa si o kɔni n'i ma to sanji kasara in ale la Tɔnbɔkutu marabolo o kɔnɔna la o hukumu kɔnɔna la sanji kasara min kɛra sababu ye ka so olu kɔni bi fɛn min ye Tɔnbɔkutu marabolo ɲɛmaa ye Banku Kante ka fara Baba Kɔmanda kan olu kɔni wulila ka t'u ɲɛ da nin yɔrɔ kofɔlen kan ni ka u ka dɛmɛ kɔni yira ni dugulama olu la sanji kasara kɛra sababu ye ka maa minnu olu ka so bi fo ka tila ka u bolofɛn nafama caman olu kɔni tiɲɛ Tɔnbɔkutu sibiridon utukalo tile 22 san 2026 Kulukorokaw olu fɛ yen nɔ état-major ka kalanso min bɛ yen nɔ o 7e promotion olu ka bɔli kɛra jumadon utukalo tile 21 san 2026 kalo 3 kankurunyali kalan olu kɔfɛ ni o ye formation ye a jirala k'a fɔ stagiaire 31 olu de kɔni tun bɛ kankurunya kalan na ni o ye formation ye o stagiaire 31 na muso 2 kɔni b'a la jumadon utukalo tile 21 san 2026 ni maa olu ka bɔli kɔni ɲɛnɛmayara ni k'u ka sɛbɛnfura kɔni d'u ma a cérémonie ni o y'a ɲɛnajɛ o baara bɛɛ lajɛlen kɛra Kulukoro marabolo ale ɲɛna ni o ye colonel Lamine Kampori Sanogo ye fo ka fara autorité caman olu kan ka fara civil ale ni finitigilaka olu kan a bɔli ɲɛnajɛ kɔni kɛra nisɔndiyaba ye Kulukoro mara ale kɔnɔ ka kɛɲɛ ni an kuntigi Mahamadu salalahu alaihi wasallam ka bangeli nisɔndiyaw ye minisiri min ɲɛsinnen don diinɛko koɲɛw ma a ye taama kɛ ka taa mawuludu kɛyɔrɔ caman na ni ka taa an ka jamana ɲɛmaa ka cikan kɔni lase min bɛ tali kɛ diinɛ tigilamaw ni ɲɔgɔn cɛ bɛn ani ni sigafɔ ni kɛbɛn ni cɛbɛ o bɛ se ka sabati cogoya min na diinɛ tigilamaw ni ɲɔgɔn cɛ ni ka tila ka bɛn k'o sabati Mali kɔnɔ ni maliden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ an ka minisiri min ɲɛsinnen don diinɛko koɲɛw ma a ye taama kɛ utukalo tile 24 su ka dugu jɛ utukalo tile 25 la san 2026 mawuludu kɛyɔrɔ caman ni ka taa ka nisɔndiya olu yira taama ye ale sen fɛ fɛn min ye Aruna Sangare ale fɛnɛ kɔni ye sɛbɛnfura kɔni di an ka minisiri min ɲɛsinnen don diinɛko ale ni laadalako olu koɲɛma Aruna Sangare ale ye attestation de reconnaissance ni o ye waleɲumandɔn sɛbɛn k'o di an ka minisiri ɲɛmaa ale kɔni ma mawuludu ale ɲɛnamayali sen fɛ an bɛ taa kɛlɛka olu fino kɛlɛ maa maramafɛntigi lakodɔnbaliw kɔni nana suru ni dugu in ale kɔni kɔnɔ min na u kari ɲɔgɔnna kɔni tɛmɛna donso ale ni maa maramafɛntigi lakodɔnbaliw kɔni ɲɔgɔn cɛ min kɛra sababu ye nin côté fila bɛɛ lajɛlen na maaw kɔni ye kasara kɔni sɔrɔ sibiridon ale ni jumadon utukalo tile 21 kana se utukalo tile 22 ma kɛlɛ ale bɛ Masina komini bɛ yen nɔ ko Saloba kɛlɛ bɛ o fɛ min na kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ waleya in kɔni kɛra sababu ye fɛn min kɔni ye nɛgɛjuru siraw ye ni ka olu kɔni yuba kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ an bɛ waati min na i ko sisan basigi o kɔni sabatira kɛlɛ dugu ale kɔnɔ Sogonikɔ komisariya ɲɛmaaba ka wulikajɔ kɛra sababu ye ni ka tɛgɛda tɛgɛwusu maa 7 olu kɔni kan ka kɛɲɛ ni Kɔnpol Zɛnɛb Walet Isaka ka wulikajɔw ye utukalo tile 16 su ka dugu jɛ utukalo tile 17 la san 2026 tɛgɛdara maa 7 olu kɔni kan Mayanbugu faso kanu a la kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ni maa 7 ninnu kɔni na cɛ 5 ale ni muso 2 a jala k'a fɔ mori bɛɛ n'a jɛlen n'a jɔyɔrɔ kɔni don misiri kɔnɔna la fɛn min ye ni muso 2 ninnu ye olu kɔni ka baara de kɔni kun bɛnnen don ni ka moto taxitigiw olu kɔni lajɔ min na u bɛ yɔrɔ dɔ kɔni f'u ye k'u kan ka taa ni yɔrɔ kofɔlen na o b'a sɔrɔ u ka plan olu kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni sabatilen don u mana se yɔrɔ la maa kɔni tɛ yɔrɔ min kɔni na maa cɛ 5 ninnu olu kɔni bɛna maramafɛn o kɔni da jɔ telimannitigi ale la yaasa k'a ka bolimafɛn kɔni daraki o hukumu kɔnɔna la wulikajɔw kɛra sababu ye ni ka tɛgɛda ni maa 7 bɛɛ lajɛlen kɔni kan utukalo tile 16 ani utukalo tile 17 san 2026
u minɛnen kɔ fɛn min kɔni ye maramafɛn o sɔrɔla ni maa kofɔlen ninnu kɔni bolo ka fara chargele ale ni marifakisɛ fɔɔ ka taa se moto telimani kelen kɔni ma. Kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ an bɛ waati min na i ko sisan ni maa 7 ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ kiiri tigilama olu ka bolo kan. Bamako ni Senegal cɛ sira kan maa maramafɛntigi lakodɔnbaliw kɔni binna mawuludukɛla olu kɔni kan Gana jamanaden kun don n'u kɔni kun kundalen don Senegal jamana kan yaasa ka taa mawuludu o kɔni ɲɛnɛmaya. Kunnafoni olu y'a jira k'a fɔ bingani ale kɔni kɛra jumadon utukalo tile 21 san 2026 min sen fɛ mawuludukɛla caman olu kɔni jogina n'u kɔni kun b'a la k'u kunda Senegal ka olu fɛ ne Gana jamanadenw kɔni don. A jirala k'a fɔ san caman san o san ni maa kofɔlen ninnu kɔni bɛ bɔ Gana jamana ale kɔnɔ n'u k'u kunda Senegal ka olu fɛ yaasa ka taa mawuludu o kɔni ɲɛnɛmaya tijaniya ma olu fɛ Senegal jamana ale kɔnɔ. Jumadon utukalo tile 21 Bamakɔ ale ni Senegal cɛ sira kan maa maramafɛntigi lakodɔnbaliw kɔni binna ni maa kofɔlen olu kan min na maa caman olu kɔni jogina. Kunnafoni olu y'a jira k'a fɔ an bɛ waati min na i ko sisan maa minnu olu kɔni kɛra bingani kɔni sababu ye olu kɔni lakuma dɔn fɔlɔ nka o n'a taw ta ɲinini ale ni wulikajɔ olu kɔni bɛ sen na. Tɛgɛdara adamaden joli feerela maa 5 olu kan Kayika olu fɛ jumadon utukalo tile 21 san 2026 chemin de fer commissaire ɲɛma ale fɛ n'o ye Lasana Bali Jakite n'a a ka cɛdon ka wulikajɔ ye. Kunnafoni olu y'a jira k'a fɔ Kayi kɛnɛyaso min bɛ yen nɔ ko Fuseni Dawu fɛn min kɔni ye banabaatɔ soma dɔ ye na ale kɔni k'u mago bɛ joli de la k'a kɛ a ka banabaatɔ o la. Min na a kɔni ma maa kɔni sɔrɔ min bɛna a joli di yaasa a bɛ se ka joli kɔni kɛ a ka banabaatɔ la. A jirala k'a fɔ bana o de kɔni bɛ banabaatɔ in o la. Ka kɛɲɛ ni maa dɔ ye ni ale kɔni ye taximane dɔgɔtɔrɔso ale kɔni da la. A jirala k'a fɔ cɛ in ale kɔni ka baara de kɔni bɛnnen don adamaden joli feere ale ma. Min na a ye cɛ in kɔni kamanagantɔ ye k'a ɲininka yala a mago bɛ joli de la wa. A y'a jira k'a fɔ ale mago kɔni bɛ joli la n'o ye banabaatɔ soma in kɔni ye. Taximani ni ale kɔni y'a jira k'a fɔ ale bɛ se ka joli kɔni di banabaatɔ soma in ale ma. Min na a musaka kɔni 11,000 10,000 o y'ale ka cisara ye 10,000 o ye joli sɔngɔ kɔni ye. O hukumu kɔnɔna la bɔ kelen ni waleya in kɔni kalama kɛnɛya tigilamaw ye sɛgɛsɛgɛli ale kɔni kuntala janya ni ka wele bila lakana tigilama olu kɔni ma. Tɛgɛdara taximani ale kan min na ale kɔni da don kɔrɔfɔtɔ olu la k'u ɲɛfɔ. A y'a jira k'a fɔ maa dɔw olu de kɔni bɛ yen nɔ olu kɔni ka baara de kɔni bɛnnen don sigida fununkɛninw joli samani ma. N'u y'u joli sama u bɛ 3,000 kɔni di joli bɔra maa minnu olu la to 7,000 o bɛ di maa 5 olu kɔni ma. Taximani y'a jira k'a fɔ 1,000 o y'ale ka cisara de ye. A jirala k'a fɔ o hukumu kɔnɔna la wulikajɔ olu kɔni sabati fo kana tɛgɛda ko a yɛrɛ kisɛ kan. Min na maa dɔ ale kɔni ka baara de kɔni bɛnnen don sigida kɔnɔna la ni ka maa olu kɔni joli kɔni sama ni ka sefawari 7,000 kɔni di u ma o bɛ kɛ u joli kɔni samani sɔngɔ ye. A tɔ 7,000 u yɛrɛ damaw kɔni b'o tila ni ɲɔgɔn cɛ. Taximani ale ka cisara kɔni 1,000 o ye. O hukumu kɔnɔna la lakana tigilamaw ye wulikajɔ kɔni sabati ni ka tɛgɛda joli feerela maa 5 olu kɔni bɛɛ lajɛlen kan. Kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ an bɛ waati min na i ko sisan ni maa kofɔlen ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ kiiri tigilama olu ka bolo kan. A jirala k'a fɔ funankɛnin dɔ ni ale kɔni tun b'a a joli kɔni sama ka caya sefawari 7,000 ale kɔni kama. Min na an bɛ waati min na i ko sisan ka da ale kɔni joli samani cayali ka joliko bana kɔni yera ale yɛrɛ kɔni na an bɛ waati min na i ko sisan Kayika olu fɛ yen nɔ. An bɛ taa Kendeka olu fɛ yen nɔ a jirala k'a fɔ an bɛ waati min na i ko sisan Kende dugu kɔni b'a la ka langoloya k'a sababuya kɛ maa maramafɛntigiw ka bingali kɔni cayalen ka ɲɛsin u ka dugu ma. Min na duguden caman olu kɔni y'u sigiyɔrɔ o kɔni bila. Kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ sibiridon utukalo tile 22 san 2026 Dogani Bajangara mara la maa maramafɛntigi lakodɔnbaliw kɔni nana bin ni dugu kofɔlen kan. Min na maa caman olu kɔni jogina fo ka taa se maaw ka bolofɛn olu kɔni tiɲɛni ma.
o hukumu kɔnɔna la dugu maaw kɔni y'a laɲini an bɛ waati min na i ko sisan maa caman olu de kɔni y'u sigiyɔrɔ bila ka da lakanako ale kɔni gɛlɛya kan min na kunnafoniw y'a jira k'a fɔ ni dugulama olu kɔni bɛ ka weleweleda kɛ ka ɲɛsin an ka jamana marabaaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya finitigilakaw yaasa u bɛ se ka dɛmɛ kɔni d'u ma lakanako ale kɔni siratigɛ kan Kende ale bɛ Kenje cercle la Bajangara mara la a jirala k'a fɔ Kende dugu ale kɔni langoloyara ka ban ka sababuya kɛ maa maramafɛntigiw olu ka bingali banbali ye ka ɲɛsin u ka dugu ma Kende ale bɛ Bajangara mara la. An bɛ taa Bafulabe olu fɛ yen nɔ kunnafoniw y'a jira k'a fɔ ka sanga ni samiyɛba in kɔni ye kunnafoniw y'a jira k'a fɔ fɛn min kɔni sirabaw ye olu kɔni tiɲɛnen don kosɛbɛ min n'a bɔrɔkɔ fo ka taa se dingɛw ma olu kɔni sigilen don sira olu la kɛrɛnkɛrɛnnenya Bafulabe Tukoto Kita Mahina Manantali fo ka taa se Tanbaga o kɔni ma kunnafoniw olu y'a jira k'a fɔ tɛnɛndon utukalo tile 24 san 2026 Bafulabe funɛnkɛninw ka sangani sira ale kɔni tiɲɛnen ye fɛn min ye Danba Jumbe funɛnkɛninw ye u farala ɲɔgɔn kan ni ka gabakuru ko o kɔni kɛ siraw la ni ka se ka dingɛ olu kɔni gere o n'a taw ta u bɛ ka wele bila dugu marabaa olu kɔni ma min na u kɔni bɛ se ka dɛmɛ kɔni d'u ma sirako ale siratigɛ kan kunnafoniw y'a jira k'a fɔ u kelen kɔni kɔ ka gabakuru misɛnw fo ka taa se bɔgɔw k'o kɛ ka sira kɔni lafa sira min ni ale bɛ Wasala ni Danba cɛ a jirala k'a fɔ ni yɔrɔ kofɔlen kɔni bɛ taga i jɔ kilomɛtiri 4 kɔni na min na funɛnkɛninw kɔni farala ɲɔgɔn kan ni k'a sira kɔni lafa yaasa bolimafɛnw taga ni ka segin bɛ se ka nɔgɔya cogo min na o n'a taw ta u bɛ ka wele bila marabaaw ma yaasa u bɛ se ka dɛmɛ d'u ma u ka sira ale kɔni dilanni siratigɛ kan. Yala ɲanawoloma b'a fɛ ka don Ayidara ka mawuludu ɲɛnɛmayali la kunnafonidilaw ta fanfɛ wa ka d'a kan mawuludu su Mali kunnafoni jabarani reporterkɛla ale kɔni taara mawuludu kɛyɔrɔ la 26 mars la yaasa ka taa mawuludu ja olu kɔni ta maa minnu olu ɲɛsilen don kunnafonidilaw ka koɲɛ kɔni ma u y'a jira Mali kunnafoni reporterkɛla la k'a fɔ ko kunnafonidilaw bɛ sigi yɔrɔ min na ko yɔrɔ kɔni fara ka ban Mali kunnafoni jabarani ka reporter ale yɛrɛ kɔni jɔlen ɲɛna maa dɔ olu kɔni nana a kɔfɛ min na u kɔni ye sira di o maa dɔ olu kɔni ma ka don ka sɔrɔ hali sɛbɛnfura ko kɔni tɛ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ an bɛ don min na i ko bi Ayidara tɛ maa kelen ta ye jamana kelen fɛnɛ ta tɛ wa bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ fɛn min ye karamɔgɔ Ayidara ye a ma maa bɔ maa la silamɛw fara kerecɛnw kan fo ka taa se laadatigi olu ma Ayidara bɛ bɛɛ lajɛlen kɔni bisimila nka fɛn min ye mawuludu kɛnɛ kɔni kan maa minnu olu ka koɲɛ kɔni ɲɛsilen don kunnafonidilaw ka koɲɛ kɔni ma olu kɔni maa olu kɔni bɔ ɲɔgɔn na min na u y'a jira k'a fɔ ko kunnafonidilaw ka yɔrɔ kɔni fara ka ban Mali kunnafoni reporterkɛla y'a jira k'a fɔ u kelen k'a fɔ yɔrɔ kɔni falen don maa dɔ olu kɔni tun bɛ kunnafonidilaw ka yɔrɔ kɔni na minnu yɛrɛ kɔni tɛ hali kunnafonidi kɔni kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a y'a jira k'a fɔ k'a yɔrɔ kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni falen kun an balakaw olu de kɔni na wa bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ fɛn min ye karamɔgɔ ye ale kɔni tɛ maa bɔ maa la n'o y'a sɔrɔ a kɔni tun bɛ maa bɔ maa la a filɛ nin yɔrɔ min na i ko an bɛ don min na i ko bi a tun tɛna o yɔrɔ sɔrɔ o hukumu kɔnɔna la Mali kunnafoni jabarani b'a laɲini maa minnu kɔni bɛ mawuludu organisation koɲɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la kunnafonidilaw ka siratigɛ kɔni kan u ka koɲɛw kɔni jateminɛ k'a ɲɛ kosɛbɛ ka d'a ka karamɔgɔ ma maa bɔ maa la wa a nɔfɛmɔgɔw fɛnɛ kana maa bɔ maa la bamananw ko ten ko fanga ma jugu ko a kankɔrɔsigiba o de kɔni ka jugu o de hukumu kɔnɔna la Mali kunnafoni jabarani b'a ɲini mawuludu labɛnbaa olu fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu olu bɛ kunnafonidilaw ka koɲɛ kɔni ma u ka kow lajɛ diɲɛma jɔlen na ka d'a kan Mali kunnafoni reporterkɛla min kɔni taara n'a bɛna taa reportage kɛ u ye vigile kɔni bila k'a gɛn fo ka wulu kɔni su a la an bɛ taa kɔkan kibaru la Guinée ka olu fɛ yen nɔ Guinée jamana ɲɛmaa ni o ye Mamadi Dumbia ye Guinée sɔrɔdasi finitigilaka maa 173 gɛn ka bɔ lakana tigilamaya la ka d'a kan ni maa kofɔlon ninnu kɔni kun t'a la k'u ka baaraw kɔni kɛ a kɛcogoya la a jirala k'a fɔ ni maa dɔw yɛrɛ kɔni kun b'u ka saraw kɔni ta k'a dun ka sɔrɔ u kɔni t'a la ka a baara olu kɔni kɛ kunnafoniw y'a jira k'a fɔ maa 173 minnu gɛnna ka bɔ lakana finitigila
kaya la fɛn min ye commandant Michel Lama ale yɛrɛ kɔni b'o la. Commandant Michel Lama ale ye maa ye maa min kɔni dogolen tɛ la Guinée jamana ale kɔni kɔnɔna la. A jirala k'a fɔ fanga dafiri min kɔni kɛra septembre kalo tile 5 san 2021 jamanakuntigi kɔrɔ n'o ye Alpha Condé ale ka fanga dafiri min kɔni kɛra Michel Lama ale tun bɛ o maa olu kɔni na min na tɛnɛndon utukalo tile 24 san 2026 lase ale kɛra Guinée jabarani soba ale kɔni na min na a jirala k'a fɔ Guinée jamana ɲɛma a ye sɔrdasi maa 173 bɛɛ lajɛlen gɛn ka bɔ ka baara la ka da ka baara kɔni kan kɛ togoya min na u t'a la ka kɛ o ko tɛga olu kɔni na. An bɛ taa eti ka olu fiyen eti jamana ale kɔni kɔnɔ maa maramafɛntigi dɔw kɔni binna maa dɔw olu kɔni kan minnu kɔni y'u sigiyɔrɔ kɔni bila ka sababuya kɛ kɛlɛ kɔni ye kunnafoni olu y'a jira k'a fɔ ni maa kofɔlen ninnu kɔni kun sigilen don Église Kensof ko ale kɔni na min na binganni kɛra sababu ye ni ka maa 47 olu kɔni bɔnɛ u ni na fo ka taa se maa 22 olu kɔni jogini ma. Kunnafoniw y'a jira k'a fɔ kabini kɛlɛ kɔni daminɛna fɛn min kɔni ye eti jamana kɔnɔden maa bɛ taa i jɔ fo maa 11 na nka maa 1 ani a kunkan fɛn olu de kɔni u sigiyɔrɔ kɔni bila ONU ka fɔ la. A jirala k'a fɔ janvier kalo kana se juin kalo kɔni ma maa 3,000 ani maa 100 olu de kɔni fagara ONU ka fɔ la. Kunnafoniw y'a jira k'a fɔ fɛn min kɔni eti jamana ye kabini san 2021 jamana ɲɛmaa kɔni t'u u ka jamana kɔni kɔnɔna la n'u kɔni kun kɛlen don ka kalata olu kɔni boloda décembre kalo nata ye nka maa dɔw ka fɔ la fɛn min kɔni ye jamana kɔni bɛ basigibaliya min na i ko sisan nɔ yala kalata o kɔni bɛ se ka kɛ nin waati in na wa. An bɛ taa Zambi ka olu fiyen Zambi furucɛ dɔ sunguru kɔni kɛra sababu ye ni k'a furumuso kɔni bugɔ fo k'a faga tarata don utukalo tile 18 san 2026 Vanessa Kaniyama ale si bɛ san 26 la ni den 3 b'a bolo o den 3 ninnu kɔni na den kelen bɛ yen o si bɛ san 5 kunnafoni olu y'a jira k'a fɔ ka da furucɛ ka lakilenibaliya kɔni kan fɛn min ye Vanessa ye ale kɔni tagara a cɛ sunguru kɔni fɛ yen nɔ Kapoto ale quartier la ni ka taa a kɔni cɛ sunguru kɔni kuma ɲɔgɔnya min na sunguru in kɔni kɛra sababu ye ni ka furumuso kɔni bugɔ fo k'a faga tarata don utukalo tile 18 san 2026 a janaja olu kɛra jumadon utukalo tile 21 san 2026 kunnafoniw y'a jira k'a fɔ maa min kɔni kɛra sababu ye ni ka furumuso in kɔni bɔnɛ a nin na ale kɔni bolila an bɛ waati min na i ko sisan o n'a ta o ta maa furumuso min ni ale kɔni bɔnɛna a nin na olu kɔni b'a la ka damakasi kɛ kiiri tigilama olu yɔrɔ kiiri kan ka boli siratigɛ min kan u ka tɛmɛ ni o siratigɛ ale kɔni ye Zambi jamana ale kɔnɔ. An bɛ taa Cameroun jamana ale kɔnɔ Cameroun minisiri kɔrɔ min bɛ yen nɔ ko Roger Melenki n'a si bɛ san 76 la bamananw ka fɔ la denmisɛnninya tɛ jarabi la wa maakɔrɔbaya yɛrɛ fɛnɛ tɛ jarabi la ale kɔni ye bogotiginin dɔ kɔni furu min si bɛ san 24 na kunnafoniw y'a jira k'a fɔ fɛn min ye Roger Melenki ye Cameroun minisiri kɔrɔ don fo ka taa se fanga sinamatɔn partikulu ɲɛmaa dɔ o kɔni don a jirala k'a fɔ fɛn min kɔni ye Roger Melenki san 52 de kɔni bɛ a furumuso ni ɲɔgɔn cɛ si la kunnafoniw y'a jira k'a fɔ ko kanu o kɔni tɛ si dɔn dɔgɔkun tɛmɛnen Cameroun minisiri kɔrɔ n'o o ye Roger Melenki ale ye bogotigini san 24 furu Cameroun jamana ale yɛrɛ kɔni kɔnɔ. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw ni de bɛ dan sigi an ka bi araba kunnafoniya olu la aw k'an bɛn waati wɛrɛ kunnafoni kura olu kɛnɛ kan an bɛ dugawu kɛ Ala ka basigi sabati an ka jamana kɔnɔ ka kɛbɛn ni cɛbɛ ko sabati malidenw ni ɲɔgɔn cɛ.